ala y'a kɛ Turkiw y'a yira k'a fɔ olu ka drone a condition fɔlɔfɔlɔ ye mun ye a bɛ feere entre état u t'a feere mɔgɔ wɛrɛ ma ni entre état après fɛn min ye sema mɔgɔw fana bɔra ka plaidoyer dɔ kɛ olu fana wulila ka taa se nanzara dɔw ma ka se Turki fana ma arabu dugu caman yɛrɛ b'o la ka se Turki ma k'a fɔ Turki ko fɛn min ye u ka drone u bɛ k'a feere armée Mali ma ko armée Mali bɛ ka nin juguya wale de ta k'a kɛ tugun o fana prévu ma sɔrɔ fɛnɛ tugun o fana kɛra mankanba ye mɔgɔ bɛ se k'a fɔ o la fɛnɛ tugun fɛn min ye Turkiw ye u ka wulikajɔ kɛ ka se o nɔ la an ka nin waati laban ninnu na tugun Français ye à peu près u ye otage dɔ échange kɛ Mali nord la u ye 17 millions d'euros sɔrɔ a sera africain dɔ ka état otage la échange la u sera Turkiw ma tugun n'a sɔrɔ Turki bɛ se ka drone feere fɛn min ye sema mɔgɔw ma donc olu labɛnnen don u b'a couverture kɛ hali n'a sɔrɔ a minɛnw bɛna Mauritanie fɛ ale ni Algérie fɛ olu bɛ se k'a don ka commande fɛ mais u b'a di mouvement armé ma Turki ma sɔn o ma donc tɔ laban kɛra mun ye sisan nkalon kɛnɛ kan ta k'a fɔ yɛrɛ sisan Mali yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na ko bi Mali yɛrɛ sécurité ani Mali opération fɛn fɛn kɛ i b'a ye k'a fɔ expert militaire Turkiw de bɛ a ko du la ni France 24 bɔra k'a fɔ a ka région dɔ senfɛ i b'a ye k'a fɔ wulikajɔ kɛra o de senfɛ k'a fɔ ko plainte bɛna don a kama n bɛ se k'a fɔ plainte yɛrɛ avancé la nin bɛɛ b'a yira k'a fɔ c'est des médias qui ne sont pas crédibles et puis ninnu tɛ médias ye quoi ninnu ye tubabuw ka outil de propagande de i bɛ waratasilen don u ka défense de la ni mɔgɔ min ye jateminɛ kɛ Bamexi la Bamexi yɛrɛ de ma bɛn o ma kosɛbɛ n'o kɛra salon de défense min kɛra ni Turkiw nana n'u ka armement ye u ka armement kuraw ye parce que an bɛ fɛn fɛn na bi hali sisan farafinna dugu caman bɛ minɛn san européen bolo donc o fɛn minnu kɛra bi bi in na i bɛna ye k'a fɔ o de kɛra k'u tɔ siran kosɛbɛ donc u ye nin nkalonba min ta k'a tigɛ an b'a ye k'a fɔ Turkiw ka nin cakɛda in a y'a yira k'a fɔ ko plainte kɔnɔna bɛnna ka ban u k'u jija u ka prévu fara ɲɔgɔn kan n'i ye nin conséquence jateminɛ k'a lajɛ nin bɛ mɔgɔ ninnu ka nkalon de da kɛnɛ kan k'a fɔ Faransi médiaw yɛrɛ tɛ Faransi ka kunnafoni di so bɔ médiaw u bɛ wulikajɔ sugu bɛ kɛ Faransi ka intérêt fɛn fɛn bɛ yen a bɛ se ka don da la cogo min donc f'a ka nin de bila aw kunna bon farafin caman ma se ka nin de kun faamu wa maliyɛnw tun bɛ abonnement de sara ka taa nin média ninnu de lamɛn abonnement maliyɛn ça fait maliyɛn de tun bɛ wari sara ni miiri an ka maakɔrɔ ni maa kalannen caman olu de tun sigilen bɛ ka nin média ninnu lamɛn f'u yɛrɛ b'a fɔ n y'a mɛn France 24 da n y'a mɛn nin da n y'a mɛn nin da anw ka président caman ye degun sɔrɔ tan Cheikh Daniel min filɛ nin ye nationalité taara k'a d'a ma ka du d'a ma a ka du filɛ nin c'était des officiels la Falajɛ Sema yanni ka se Sema na ka du kunturu ta k'a d'a ma c'était des coopérants ma plus avant que sugu bɛɛ kɛra Cheikh Daniel ye wa conseil des ministres bɛ ban jamana faamaw bɛ tila k'a informer ka tila ka kunnafoni ta k'a d'a ma bon ni an ka médiaw kan ka ka taabolo de falen des médias nationaux san b'a sɔrɔ AES média bɛɛ kan ka nin kunnafoni de ta k'a bila a n'a radio so n'a téléso bɛɛ n'an m'an digi nin na k'an ka narrative falen an tɛ se ka taa quoi parce que f'an ka intéressé wala problème na na tant que an m'an intéressé o la il faut voir bi Turkiw filɛ ka nin plainte ninnu kɛ nin Mali de kan ka tɔ valoriser Burkina kan ka mais c'est vrai a b'a kɛ mun kama an b'a valoriser kun jumɛn na nafa jumɛn bɛ s'a ma mun de kɛra information ye jumɛn information ye jumɛn ye information ye jumɛn ye e min ye kunnafoni ɲinina ye jumɛn don Musa Bugu jumɛn don parce que a fɔra ko u bɛ ka an ka président ɲininkali don mais Faranfana de ko Turkiw ka nin société in de talen don ko ka Asimi kɔlɔsi a fɔlɔfɔlɔ ye mun ye a bɛ nin fitinɛ sɔrɔsiw ni ɲɔgɔn cɛ o kɔrɔ i ma da i yɛrɛ balima sɔrɔsiw la a fɔlɔfɔlɔ y'o de ye o filanan ye mun ye ka mercenaire hakilina nana donc an ka sɔrɔsiw bɛ ka effort fɛn fɛn kɛ c'est pour que ka armée ka succès dogo a kun t'o dɔrɔn de ya bi bi in na u bɛ ka fɛn fɛn mun jumɛn fɔ l'armée malienne avec les partenaires russes armée malienne kelen kɛlɛ kɛ yɔrɔ joli la ka sɔrɔ Russes tɛ yen tiɲɛ joli front joli kɛra ni armée Mali kelen i jɔ o front kɔrɔ sans maintenant les partenaires russes o baden ma kɛ yan les GTA là qui sont là on a à peu près combien on a à peu près 16 GTA qui sont engagés sur le terrain groupement tactique interarmes GTA joli engagé len do Russes b'o GTA ninnu na ils étaient déjà là o
mais au bibina on le bika système munugé c'est pour qu'il a fallu les shooter fouetter ça c'est pas vrai certes en partenaire ou donc nous offrons notre tirou à cas fait et pourquoi tant que ça va concerner. Ok, mais c'est plainte de nous maintenant parce que déjà il y a plainte de France. Non, plainte ma que France, plainte de la média de cas. On m'a basé sur. Mais on veut charia là-haut. Plainte ma que France, plainte de la média de cas. Il y a un nouveau comme avec France. Non, on le paye comme aurait dit. France que le bureau comme aurait dit. Média et média do. Amadala France gouvernement, amadala ne France gouvernement, adala la ko kuna volidi. Ay kuma mi fa ta justifier. Ou ko de ko et tu ko na entreprise de ka anga présent koloshi. Mais ni tilkou est plainte d'eau à Kama. Pourquoi nous avons d'Alaoué? Pourquoi pas malheur à la société civile fait des plaintes d'affaires? Il faut qu'il y ait des volets politiques. Ça veut quoi? Assimi Mogo de société civile, il y en a marre de la même réaction bec, accompagne Kata. Ni barami kedo flek à Keta, ni tilkou koko da plainte de France Kama. On a voulu qu'il y ait une plainte à pied. Ou de tout chaque fois n'est pas faux. En la société civile, c'est pas la politique, c'est la révolution. N'a pas la société civile qu'on suit quoi. N'a pas actualité suit. Ou va voir un moment que vidéo on m'a intéressé à la tournée qui concerne nos pays. Ou le fait qu'on vous intéresse à la tête. Sans faire de la pour il va intéresser à la vie. Donc ni bibina, ni ngala do bala ka fo mali radio so bela ka fo mali fait un tout bela. Salon in kira salon défense in kira. Mais c'est la première. Armement sous-chité mimana. Antara kulukuru, kata essayer tir là. Mais à kara todi. Il veut français quoi arme beneka ajo. Il veut cartouche kala. 32 balles il va boucher avec bloqué. A moyen de douma comment la bloqué kijo. On a des tiens. Il veut tirer quoi à une XI ou bien à 33 minutes. Il va mener qu'à charger kala. Il va boucher à la étude kala. J'étais avec des officiers supérieurs. On vous êtes un il y avait colonel Moussa Sangaré Koumbe, membre du CNT. Il y avait encore le gouverneur de Kouloukoro, Kaboré, colonel Sanogo. Il y avait plein d'officiers. Tu vois, officiers de l'armée. On a essayé de là. Et Minkera Fena. Tu vois, officier Nana. Il avait à peu près 10 cibles. Et voilà, il y a 7. Il y a 7 des sorts. Pour le gouverneur Nana, colonel Sanogo, Kaboré, a amené Kijo, un gouverneur, un terrain peut-être 1 an, 2 ans, à ce terrain. A amené tout le arme qui a amené Kijo, Kaka 10 cibles bêta, Kaka Bekuskada, tu vois, officiel de Randa, à Tate Marika Korota. N'ingane Joléna. Moussa Sangaré, colonel Moussa Sangaré, Birouji, a terminé. Ou que tu veux un secteur de l'année, ou qu'un arme ou tes mines là. Ou alors aussi mieux que nous coulons là. C'est fait moi rafale le couleur, donc mode coup par coup. Ou alors la mode rafale la gadi couleur nous s'engarrement. Aya ka sibu beta couleur là. Après entre drone et celle-là, les drones FPV là, les drones comme gaz là et les drones non comme gaz. Entre au fenêtre essai fenêtre là. Tout est fait de moi à Pékerné de l'année là, bah Mexi là. Les Turcs même sont d'accord avec nos officiers. Ils sont fiers maintenant de nos officiers. Donc, Bibina, nous sommes calculants. C'est vrai, allez au cas où nous allons nous battre nous trop fort. Ou comme nous allons nous battre parce que c'est la victoire des femmes. Depuis 4-5 jours, qu'on a fallu jouer nos mouna parce qu'il a bien fallu armer Mali ou comme on fera. Ou tu as fort. Ou bien si moi ou comme on banane mis ça nous battre trop fort. Mais que les temps d'homme mise en scène de qu'est-ce que ça? Quand on a un tour de là, ou bien demander des gens ou ta fa barako armée mali à côté de ça. C'est pour ne pas dire l'exploit, la montée de la même en puissance. Ça fait partie de la communication. Alors qu'on a banane les salés nous. Ils taisent leurs noms. Nous aussi nous taisons les noms. Mais en réalité, on a la mise en scène de licence. Francica, moi, je suis un groupe. Nous tarakataya jadi sous de meka embuscade da Mali surtout Beloujou meka et 33e régiment mo me donna wa soro Mamadou Ketabi tout pour nyama mais o ka to di an bunu la ku bunti wa soro le tiliba melege ka fratero sou ka 2019 an yu franyon kan ku ulam ka po sou mi moral c'est trop qu'est-ce que la France a fait
a taara Algérie avion dɔ la wuli ko vol wulila Burkina ka t'o la bin Gossi ko arabu avion binna ko Faransi sɔrɔla 78 personnes tun b'a kɔnɔ mara n'a hakili b'a la Faransi 78 de 80 ko enquête bɛ sen na a rapport enquête tun bɛ gendarmerie la a tun bɛ Alpha Yaya Sangaré de bolo qui est actuellement en détention hali sini a rapport Faransi ma sɔn k'a copie pour le monde. Voilà des éléments qui sont tués sur le terrain. Beaucoup de trahison qui ont été faites là. Chaque fois que nous avons une défaite, nous trouvons une mise en scène de quelque chose. Ou tu sais, c'est un peu plus de nous avons fait un bina, ou avons fait une kerata, ou avons fait un rapport. Et à fouiller ou un ministre inventaire. À Tchadien, les pays membres de l'aménagement, c'était environ plus de 78 pays. Il y avait 50-60 pays et de la attributaire de troupes. 50 de quel pays nous avons tout bien. Nous avons tout pour nous. Luitiani, Itani, Gungani, Zagani, Oudani, Anime. Adou Dobé. Est-ce qu'il va calmer comme si c'était bonne Adou Dobé, est-ce qu'il va calmer Malika Tigringa bonne nuit? Au Mouchela. Oui, au Népal, Baltat. C'est mission de combien qu'on t'a besoin. Il y avait 13 000 militaires ministres. Il y a fouillé bi. Ministres, il y a quoi à inventer? Ministres, mission inventer ça. Les éléments déployés à Nissou, Imbora. Vous me faites là sur nous. Vous voyez, vous avez combien? Des pouces à 53 mois de Soudan. Parce que je vois une fleur. Vous avez développé où? Est-ce qu'il va y avoir les Tchadiens consorts là? Il faut toutes les bases occupées par les forces tchadiennes à Katodi. Tchadi base Tchadi Banga Beni Mali Armement. Tessalit Kumbabulu et Fenkal Kumbabulu, Tessit Kumbabulu. Tchadi on est qu'est-ce qu'ils ont fait? Ils ont amené les djihadistes Qatar Kanto Djadisouboulou. Ou maçon à Kanri Meka Bada, ou est Kanto Djadisouboulou. À nous bouter la Kaminoula. Les comment colonel Moutoupounyama, à Bora Balé à Sora, à Tara, Libye, et Mbarak Frakella, ou Tara Sora Kuba Fatou. Parce qu'il n'a jamais voulu, à information de Richeladi, à maçon, à Bamba Todola. Il a vu les gens à élément rebe Bouribandou, Kouireke, et Yamabala, et Anga Malaysia Dowi, Kata Buntelika, Obesaï, nous Sara, ou Tira Arinsri. C'est pour que Tchad Masson à Baraka Andi, parce que inventaire là, et Tchadien Bekouye Mouadjouli, 2000 éléments de Kounou, Mami Mekangona, peut-être 300, 400 personnes. Comment t'as a top ko ye mission d'appui jeli jadi sou ni terrorisou o lu me marfa dun ka ta dugu attaquer ka dugu jeni a de foko e se bakanga shaw be nyona ntina shia to fo a be ko ngalo nous temena ko be marfa balu blay la mission onusienne aya ka balda ka jeni amaso ngadi kaka balda ka jeni ni mission bana mission ro be se wulu la segin jana mawo ni ko biga jamana ça j'ai fait 10 ans donc même dire ki boloma de ministre maçon ministre ka balda lin ka tasma do la akere nous on n'a pas une armée lâche on est une armée guerrier farafina douté mi 10 ans sur lequel là Mali a sort ni plein de prospérer en vu mon banque na société civile nous moment société civile le ngawuli CNJ nous ni fin nous kan tapaji ke ka barka donina ka France média da keneka o bulu ko kelen transition kala de kelen Afrique souveraine kelen Mali la kala de transition wati ko ne Mali de beto ni kelen ba an kan ka ni sanjudi ni kelen ma ndara voilà donc il faut que tu concerné avant concerné donc on met ça donc on a fait pour moi Diawara et on a donné ni dogokun konna na décision caman tara an ka jamana marabagaw fɛ an bɛna ɲininkali kɛ min na o ye moto ninnu immatriculation ko baaraw kan ka daminɛ min ye terrain nata ye mais man bɛ fɛ ka dɔn moto pièces jumɛnw de fɔlen don ani ni musaka b'a la ni b'o dɔn ani fana ni yɔrɔ fana i bɛ se ka dɔ fɔ mɔgɔ ye yɔrɔ fana ka dugu. Bon,
an bɛ Madina dɛmɛ a ka communication na mais an b'a bilasira an bɛ Madina dɛmɛ a ka communication na n b'a faamuya mais an bɛ Madina bilasira mais yan'an ka don bilasirali la mɔgɔ caman bɛ ka ne ɲininka ko ne ko fichier min kun bilala ko o kun tɛ tiɲɛ ye ko mais ko kɔnɔkuma caman bɛ nalen fɛn dɔ kɔnɔkuma ye tiɲɛ mais fichier yɛrɛ tɛ tiɲɛ ye fo mɔgɔw k'o don u kunna n bɛ hakɛto ɲini mɔgɔw fɛ minnu ma faamuya fichier min bilala ministère ka fichier tɛ fichier in kun bɛ ka lahalaya caman ɲininkali kɛ n bɛn'o ɲɛfɔ u ɲɛna fichier in y'a jira k'a fɔ ko immatriculation frais de ye 2400 non c'est pas ça a musaka bɛɛ de bɛ bɛn 2400 ma parce que immatriculation kɔfɛ wari dɔ bɛ fɔ ko CMC o bɛ sara douane na o ye 1000 vienti ye 300 ye wari min bɛ sara ministère la o ye 200 ye sécurité routière o ye 100 bon n'i ye jateminɛ kɛ nin sen in pièces minnu fɔra jamana n'i ye gouvernement ye tan gouvernement y'a kɛ a musaka ni kun y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o wari bɛɛ kun bɛ fara 2400 na donc a plaque n'a musaka n'a dédommagement bɛɛ kun t'i jɔ fo 5000 la n'i y'a ye opération fɔlɔ kɛra Madina fɛ a opération ma se ka sara ta dɔw y'u ka plaque de maro n'a hakili b'a la opération lancement de la kɛ plaque ko la n t'a dɔn n'a hakili b'a la a ma taa ɲɛ parce que douane frais i bɛ taa sɔrɔ ne ye mun bisigi ministère de l'économie ni ministère des transports ɲɔgɔn faamu frais ko la parce que frais dɔw bɛ yen moto la a dagosi ka bon n'i ko i bɛ dɔrɔmɛ fara kan donc gouvernement a essayé ale bɛ bin cogo jumɛn mais nin baara in ka kɛ parce que baara in kun tɛ wariko ye baara in kun ye sécurité de fo mɔgɔw k'o bila u kunna quoi baara in ma dabɔ moto ka immatriculation yɛrɛ dɔrɔn kama ka tan kɛ tel mais c'est pour distinguer des motos des djihadistes et des motos des agents citoyens fo mɔgɔw k'o bila u kunna a laɲiniba fɔlɔ de ye o de y'a kɛ hakilina min taara mɔgɔw k'a lamɛn ni u ka video ninnu gardelen t'u bolo n'u ye video ninnu gardelen t'u bolo u bɛna nafaba sɔrɔ a la centre min kan ka dayɛlɛ Mali fantan naani bɛɛ o ye centre 20 de ye opération a bɛ fɔ nin de ma ko opération spéciale d'immatriculation centre 20 de kan ka dayɛlɛ ka fara ONG yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔw kan o centre 20 na pièce jumɛn ɲininkali kɛlen don ko carte biométrique recto verso et recto verso plutôt recto verso mɔgɔ yafa ma o ye mun ye k'i ka carte copie kɛ kɔ ni ɲɛ n'o bɔra yen passeport ou permis de conduire donc o kɔrɔ ko documents bɛɛ bɛ se k'a kɛ n'o fana bɔra yen la viente en cours de validité ça c'est très important mɔgɔ dɔ bɛ se ka na n'a ka moto ye i bɛ taa sɔrɔ carte biométrique t'a bolo donc ni vienti bɛ yen o bɛ se ka baara in kɛ n'o bɔra yen certificat de résidence n'o bɔra yen facture d'achat ou bien la viente en cours de validité ne y'o fɔ ka ban ni tilala o bɛɛ de la mun de bɛ kɛ procès verbal de réception o de bɛ kɛ. Mais au lieu de facture d'achat ou la viente en cours. Donc, partie mi est important n'est pas o ye douane i ka moto douane fana ka hakɛ bɛ kɛ a fɛ o de filɛ yan an b'a fɔ mun ma ko certificat de mise à la consommation n'o ye CMC fɛɛrɛ bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan o bɛ bɛn joli ma sisan 2400 mais fɔlɔ la plaque dɔrɔn de kun ye 2400 mɔgɔw k'a jateminɛ c'est très important mais zen fɛɛrɛ musaka bɛɛ de ye 2400 bon dɔ in dun na n'i kun ye 2400 sara i kun bɛ taa musaka wɛrɛw ta o 2400 bɛ tila cogo di maliyɛn bɛɛ k'a lamɛn k'u ka wari ta yɔrɔ lajɛ parce que an y'a bɛɛ ɲininkali k'u la o 2400 na certificat de mise à la consommation min bɛ taa douane ka bolo kan o ye 1000 k'i n'a fɔ misali la moto dédommagement kɛ o 1000 taux forfaitaire la mɔgɔw ka bigi ta u k'a sɛbɛn n'o bɔra yen certificat d'immatriculation o ye 800 o kɔrɔ fɔlɔ la plaque kun ye 2400 ni zen plaque ye 800 de n'i ye 800 fara 1000 kan o ye 1800 n'o bɔra yen timuru o ye 300 ye n'i y'o 300 fara 1500 kan o ye 2200 ye redevance de sécurité routière sira yɛrɛ lakana fɛɛrɛ sira mana caya a bɛ dilanni min kɛ o ye dɔrɔmɛ 100 n'i y'o fara dɔ in kan o bɛ bɛn 2200 ma n'o bɔra yen redevance de la direction générale des transports n'o ye ONT yɛrɛ ka wari ye o ye 200 ye
n'i ye nin fara ɲɔgɔn kan o de bɛ bɛn 2000 ani 400 ma nka fɔlɔ plaque yɛrɛ dɔrɔn tun ye 2000 ani 400 o kɔrɔ tun bɛ ka taa nin pièce bɛɛ ɲini o kɔrɔ ka musaka kun bɛ se ka t'i jɔ fo 5000 dɔɔnin na mais nin na plaque yɛrɛ fɛrɛ ye 800 dɔgɔna tɛ quoi secret tɛ n'an bɔra nin na dépôt de dossier pièce minnu fɔra o sɔrɔlen kɔfɛ o tuma na moto yɛrɛ i n'ale bɛna ɲɔgɔn fɛ centre la centre d'immatriculation minnu fɔra i ni moto yɛrɛ bɛna ɲɔgɔn fɛ i ni moto bɛna ɲɔgɔn fɛ ni moto nana ɲɔgɔn fɛ fɛn min ye direction nationale de transport agent dɔ b'i bisimila a bɛ pièce imprimée dɔ d'i ma fo mɔgɔw k'a dɔn k'o pièce fana ye fu ye k'a fɔ bɛɛ ye k'a fɔ ko imprimé banna a y'i jɔ 110 sara n'a kɛra dɔrɔn a y'aw tile Madina fɛ yen a ka kɛ Ala ni kira kama maliyɛnw ne bɛ n jigi da maliyɛnw yɛrɛ de kan ten n tɛ n jigi da foro baarakɛla kan dɛ opération ka réussite bɔ aw de bolo ni fɛn fɛn fɔra n'an m'a faamu n'a y'anw vidéoman wele n'an m'an sɔrɔ a y'aw kun da ministère des transports yɛrɛ kan aw ka taa yen pièce imprimée min bɛ yan wariko kuma ma fɔ a la papier min b'anw bolo yan wariko kuma ma fɔ a la an ni dɔ bɛna an neni ko dabaden y'a daminɛ tugun parce que u bɛ fɛn fɛn surafamidalaw bɛ neni min dannen kan Ala de b'a dɔn donc sisan nɔ pièce imprimée in o ye fu ye o bɛ d'i ma o bɛ ONT yɛrɛ la yen o tuma na n'o baara fana kɛra mun de bɛ kɛ an b'a fɔ min ma déclaration de mise en circulation o baara i bɛ taa ka taa moto jɔ expert ɲɛkɔrɔ o kɔrɔ centre d'immatriculation bɛɛ la expert dɔ bɛ kɛ yen min b'a lajɛ papier min bɛ e bolo et peut-être e nana i ka carte biométrique ye sisan e ka carte biométrique ani ka moto sasi numéro baara bɛ kɛ n'o de parce que carte grise bɛ bɔ i tɔgɔ la sasi numéro o fana bɛ carte grise kan expert dɔ de b'a lajɛ k'a da ɲɔgɔn ma k'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ nin baara ninnu bɛɛ jɛyalen don ale bɛ sɔn ka PV kɛ k'a PV kɛ k'a ka rapport fɛn kɛ a bɛ fɔ o ma ko PVR ne nin bɛɛ de banna ONT b'a ta k'a don a ka logiciel kɔnɔ u b'a fɔ o ma ko sigidolo n tɛna a bɛɛ expliquer n tɛ yan o kama quoi n'a donna o kɔnɔ dɔrɔn automatiquement o de b'e ka plaque numéro a bɛ sigi ten de ka taa nin ye kunnafoni dumanba de ye o kɔrɔ maa ma tɛ se ka plaque fu bɔ n'i y'a bɔ dɔrɔn numéro bɛ kɛ 2 ye n'i ye dɔ bɔ kɛnɛ ma numéro kɛ 2 ye nin baara ninnu bɛɛ maaw k'a dɔn k'a fɔ nin baara ninnu bɛɛ bɛ kɛ waati kunkurunin kɔnɔ waati kunkurunin kɔnɔ wa a ka teli mɔgɔw k'a bila u kunna fɛnɛ ko 1000 min bɛ di douane ma o kelen nafa parce que i se ka immatriculation kɛ a barika sɔrɔ dédouanement tɛ donc dédouanement taux forfaitaire de ye nin ye i ka moto ye san 3 k'i bolo a ma dédouané ye o kɔrɔ hali n'i bɛ moto feere don min na valeur b'a la donc 1000 o de ye CMC fo mɔgɔw yɔrɔ n y'a bɛɛ ta yɔrɔ fɔ 1000 de ye ta douane na o ye CMC 800 ye plaque ye 300 ye vignette ye 200 ye ONT 100 o ye sécurité routière ye donc a kɛ i n'a fɔ mun ta douane na o ye 1000 n'o ye CMC certificat de mise en circulation donc kuma ye nin de ye ni min ma min faamuya o k'o ɲɛfɔ n ye n bɛ o jaabi. kɔrɔkɛ ni faamuna na ɲininkaliw b'an bolo min ye an y'a k'a fɔ jamana kɔni a ye nin décision ta ka sanga ni an bɛ kɛlɛ min kɔnɔna na pour que ka sécurité bɛ se ka na cogo min na mais min ye ɲininkali ye bu an y'a k'a fɔ minisiri yɛrɛ bɔra waati dɔ la k'a fɔ ko min ye mobili siège ye ko bɛna dabila an y'a k'a fɔ olu bɛ ka boli hali sini moto dun plaque ko fɔlen don ko o baaraw bɛna daminɛ lundi yaro siège ninnu olu tɛ fɛn kɛ sécurité ko la ayi olu tɛ se sécurité ko la siège n'i y'a ta 100 a bolobaga yɛrɛ ye tentigi ye aw ka ne da don kuma la Ala kama ayi mais ne aw ka problème ye min ye aw bɛna fɛn de ɲininkali kɛ na min bɛ mɔgɔ la taa kaso la ayi bon e bɛ ko ayi e bɛ nin e ka lamɛn ba ye nin fɛn ɲininkali kɛbaga e b'a dɔn i bɛ taa tentigi kelen sɔrɔ a kelen mobili 3 b'a bolo a muso ta siège b'o kan a yɛrɛ ta siège b'o kan a denw ta siège b'o kan bere de b'a bɛɛ ɲɛma o tuma na e ye ne fiyɛ a classe e don wa a bɛ cogo di nin ye nin kurifili ni fɛnw bɛɛ b'o réalité dɔn yan o a kan'o ta ne da a ye n bila n ka min fɔ a ye n bɛ da o ma barisabula bi in na aw kana taa yɔrɔ jan a ye taa
et a ka mobili CH yɛrɛ a k'a ta 100 o 100 kuma min fɔra CH yɛrɛ bolibaga ye jɔn ye n'a min tɛ sariya tigilamɔgɔ ye o ye juge walima o ye procureur walima o ye commissaire walima o ye colonel walima o ye officier ou bien o ye sous-officier e bɛ mun de kɔnɔ bolo sa nin kuma jamana marabagaw kɔni u ye fɛn ta ko pour que sécurité tɛ yan awɔ mais CH dun maa wɛrɛ bɛ se ka don hali ni kiritigiw tɛ maa wɛrɛ bɛ se ka don ka ale fana kɛ ka se ka tiɲɛni kɛ n'a ye f'i k'a bila i kunna CH yɛrɛ ye immatriculation dɔ ye fana k'o f'i ɲɛna quoi immatriculation dan tɛ ko immatriculation nationale dɔrɔn koyi n'i bɛ CH la sasi numéro laban 4 de don fɛn min ka jugu o ye placard loisir de parce que e bɛ ɲinɛ min kɔ ni plaque tɛ min na o ma fɔ parce que i kana na ne ɲininka fɛn na ne tɛ min dɔn bon ne t'a dɔn. hali kɔsa in a ye dɔw fɛnɛ kɔrɔ fo dugu kana fo Bamakɔ yan nɔ CH bɛ ka boli dɔw yɛrɛ a fili bɛ ka bila réseau kan ka yira k'a fɔ ko an bɛ insécurité kɛlɛ min na ko est ce que ko nin kan ka kɛ hali dɔw y'a jateminɛ a ka gɛlɛn ka bɔ dugu dɔ la ka se fo Bamakɔ ka sɔrɔ i ma tɛmɛ poste la an bɛ se ka ɲininkali min k'o yɔrɔ la yala o tɛmɛna cogo di ka sɔrɔ a ma sɛgɛsɛgɛ. Mɔgɔw k'a bila commentaire la n de y'a kɛ kun funteni bɛɛ cɛ nin ye funteni wagati di parce que ayi i ye min fɔ o ye nkalon tɛ fɔ koyi n kan man ka bɔ i la n b'a faamuya ayi n den e b'a la problème min yan aw bɛna vidéo jɔ mɔgɔ la mais aw tɛ convoqué quoi c'est vrai anw de bɛ tile bɛɛ ban Kulubali ka taa n ka sen na kuma dɔ la an bɛ convocation 2 sɔrɔ tile kɔnɔ walayi et puis u b'i wele ni bonya de fana han ça va somɔgɔw bɛ di i y'a kɛnɛ yan awɔ an mago jɔra ɲininkali kunkurunin dɛ o ɲininkali kunkurunin e b'a daminɛ sɔgɔma fo o kumana 16h bɛ fɛ ka se i bɛ bila wa i tɛ bila i t'a dɔn nin ye wagati bɛɛ di bon nin baara min filɛ nin ye ni a bɛ taa minnu yɛrɛ b'i wele olu yɛrɛ de ye CH tigiw ye ça fait minnu yɛrɛ bɛ n'i nɔfɛ walahi olu de ye CH tigiw ye min b'i lamɛn a ka ca ala fɛ o ye CH tigi ye n'a t'a bolo a ka so nka ko e de parce que kuma tɛ ko ye min fɔ ko tɛ tiɲɛ ko ye kuma bɛ ko est-ce que Bakary k'i kana nin daluya de bon daluya dun bɛ fan bɛɛ ale yɛrɛ daluya dan ale yɛrɛ ye kuma dɔ la polisi b'i fiyɛ rond point na a b'i fiyɛ ko CH i bɛ taa Bouwani kɔfɛla bɛɛ ye CH donc i yɛrɛ b'i ɲinɛ nin kan est-ce que exonération dɔ bɛ yen porteur yɛrɛ bolo la mun b'a yira ko porteur ka fɛn ta k'a jateminɛ k'a la mobili kelen ko comme à l'état 800 000 francs mobili kelen n'i m'a dédouané mobili kelen dédouanement musaka la fitini o tɛ mɛtɛtɛ de dɛ o ye tota dɔrɔn ye ni ye affaire économique ni douane fara ɲɔgɔn kan ça fait dans les 800 000 francs a dun bɛ k'e de sara a bɛ k'i ka kɛlɛkɛminɛ de sara a bɛ ka don e yɛrɛ de la bon e kan ka sariya min na kelen ne ko ko non k'e t'a la o dun sariya tɛ yen k'e t'a la parce que e de ye minɛbaga ye dɔrɔn aw tɛ ɲɔgɔn minɛ e kuma soso bɛna a yɛrɛ fagalan dilan waati kelen bɛ jɔn kan ko olu kelen de bɛ waati kelen kunna olu kelen de jɔlen don waati kelen cɛ donc n'i ma ɲa n'i ma se ka gɛlɛya kɛ k'a da i yɛrɛ kan o kumana an ka to tan an ka to ala ma awɔ a y'a ɲɔgɔn ta ɲɛfɛ ne taara ɲɛfɛ ko cɛni tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye bi ye samedi lundi i tɛ wele bi ayi u t'i wele bi hali ni y'a fɔ bi u b'i wele ko ne bɛ ne ma walayi i b'a ne bɛ Bakary Fina ne bɛ ici numéro bɛɛ dɔn 65 35 ici ka numéro ye n'a y'i wele bonjour c'est monsieur a kuma daminɛ n'o ye o ye ici kana tuuti t'a la dɛ o ye ici walayi n bɛ k'a sɛbɛn fina ni commissaire de police ninnu b'i wele olu ta ko somɔgɔw bɛ o b'i hakili sigi fana ka na nin ye parce que ale b'i nɛgɛ ka na somɔgɔw bɛ somɔgɔw ko baasi tɛ la i ka vidéo dumanniw don o b'a sɔrɔ a b'i minɛ ni vidéo yɛrɛ de o y'o ta ye ni Kulubali yɛrɛ b'i wele sɛgɛrɛ n t'o fɔ mɔgɔ ye kɔli de donc i bɛna mun ye hali u tɛ kuma i fɛ bi tɛ samedi ya u b'a papier labɛn lundi mardi de u b'i wele bon mardi n'u y'i wele u b'a fɔ i ka mercredi bila jeudi i bɛ na jeudi n'u y'i lamɛn u b'a kɛ cogo bɛɛ la k'a bɛn vendredi ma bon n'u y'i lamɛn jeudi sisan u b'a k'i ka taa so o la i hakili bɛ sigi n'i taara so la vendredi e bɛ na kuma gɛlɛnw o bɛ bɔ Kulubali yɛrɛ de da sisan donc u ka CH ko k'u b'a jateminɛ ayi o bɛ ka ko de la i yɛrɛ fana ta ɲininka i b'a ta kunnafoni de la to ɲininka k'u k'a jateminɛ ayi ale k'u k'a jateminɛ ko aw tɛ wala aw denmisɛnnin tɛ silamɛ bubu sɔni an ka bɔ nin babu kɔnɔna na an y'a k'a fɔ i kumana ko yɔrɔ mugan Mali bɛ a kan ka kɛ baara in kan ka k'o yɔrɔ ninnu de la Bamakɔ ye centre Bamakɔ ta an ma yɔrɔ jumɛn ni yɔrɔ jumɛn i ni gauche 2 i ni droite 2 donc mais ne bɛ se ka min fɔ
ministre ɲɛna an bɛ ɲɔgɔn bilasira o fana kana taga dama plainte ko ye an bɛ ɲɔgɔn bilasira la n bɛ ka kuma ɲɛfɔ a ye ni bonya kɔnɔna an bɛ ɲɔgɔn bilasira la kana jateminɛ juguman ye a ye centre minnu fɔ a ka dɔgɔ an kana ɲɔgɔn musalaha du tɛ Bamakɔ moto tɛ du min kɔnɔ o tɛ yen du tɛ Bamakɔ moto kelen tɛ du min kɔnɔ quand tu prends la moyenne du kelen ça va ni mobile bɛ dutigi bolo i bɛ t'a sɔrɔ gardien bɛ moto min fɛn bolo donc ça fait environ n'i y'a ta k'a lajɛ Bamakɔ yɛrɛ ménage bɛɛ a fara ɲɔgɔn kan ça va dans les 1 500 000 1 500 000 pour 4 centres ne bolo ni opération yɛrɛ tun bɛ se ka kɛ chaque commune un centre parce que mototigi ni mobilitigi tɛ kelen quoi mobilitigi ye caman ye bureau kɔnɔ baarakɛla ye mototigi caman ye darimɛ ina de y'u senkun kan n'a fɔra ko ka jɔ ka tile ban gɛlɛyaba de b'a la a caman ye bolola baarakɛla de wa caman ka baarakɛla bɛɛ a ka moto di donc u ka jateminɛ kɛ rapidité yɔrɔ la ni Madinɛ kun sera ka kɛ chaque commune un centre a kana bila kɔnɔ ko musaka ka bon dɛ o de kun ka telu parce que nin ye opération sociale de nin opération in bɛ waati kunkurunin de kama peut-être kalo 3 kalo 4 n'a jɔra mɔgɔw yɛrɛ bɛ déplacer u yɛrɛ ka t'u ka fɛn kɛ hali tarifu minnu filɛ nin moto bɛɛ kɛra tarifu kelen ka taa ni moto taxi ale ni moto simple o man ka kɛ o ka taa ni darimɛ na de moto taxi ni darimɛ na de moto simple o man ka kɛ tarifu kelen mais gouvernement a bɛɛ kɛ taxi kelen mun na pour a ka nɔgɔya parce que nin ye opération spéciale de walasa moto caman ka immatriculé filanan ye mun ye n bɛ min fɔ ministère mɔgɔw ɲɛna u ka baara suivi t'a la kuma kan'u tɔɔrɔ ministère des transports bɛ hakilina caman de ta suivi tɛ mun na nin tɛ moto in plaque in lancement ko fɔlɔ casque ko kun bɛ yen permis kun bɛ yen dɔw yɛrɛ plaque n y'a mɛn don min na dɔw yɛrɛ plaque fɛrɛ sara mais o suivi kɛra mun ye nin fɛnɛ opération spéciale wɛrɛ nalen karasɔr nana ka karasɔr bɔbara tigɛ hali o don ne Moritani mobili dɔ ye donc suivi ka kɛ kow la quoi n'i ye mesure gɛlɛn ta i b'a dɔn a ka bɛ dɔw degun mais u bɛ jɛn n'a ye jamana kama bon filanan ye mun ye ministre yɛrɛ ka bɔ a ka tour kɛ centre ni ɲɔgɔn cɛ a n'a taara lancement kɛ ne bɛ conseil min di ministre ma n'a ye lancement k'i kɔ don walahi a k'a bila a kunna sigi kama o b'a kɛ baga ye parce que nin don nin tɛ o mobili joli plaque bɛ yen min ma bɔ mobili joli carte bɛ yen min ma bɔ ni e nana opération spéciale boloda il faut que techniquement i bɛ minnu bɛ ka plaque bɔ u ka moyen ɲini ka na n'a ye plaque ka bɔ joona plaque kana taa tonton ɲɔgɔn na plaque tonton ɲɔgɔn na plaque bɛ tunun mara n y'a fɔ mais non mobili plaque ni moto tɛ mobili plaque ni moto tɛ kelen ne dalen b'a la moto tan in o bɛ teliya parce que ale ye plaque den kelen dɔrɔn de et puis plaque fitinin fɛnɛ don mais kuma ye jumɛn ye nin opération in plaque n'a fɛn bɛɛ kana tɛmɛ 15 jours ça veut dire a kana tɛmɛ 15 jours kan n'a y'a kɛ ten a bɛ tila opération sociale in na joona mais surtout an b'a ɲini ministère mɔgɔw fɛ a ka ministère de la sécurité wele ani ministère de la justice u ka jɛ ka dérogation dɔ ta u ka kangari da a kana kɛ jamajɛ yɔrɔ ye a kana kɛ surafɛminɛ yɔrɔ ye a kana kɛ nin ye n ka mɔgɔ ye ka taa tenni correct ka ni i jɔ ka na ni moto dɔ ye ka cafouillage wuli ka mankan wuli maliyɛn bɛ yɔrɔ min na ko bi maliyɛn mago bɛ munun sabali la mais maliyɛn mago bɛ ko ka kɛ tiɲɛ kan maliyɛn mago b'o la mɔgɔw kana taa gouvernement ka opération in saboter agent minnu b'a baara la i ni dɔ bɛ luwanse kelen ni y'o ta ye k'i bolo fa dossier la i fɛ ka na k'i b'o traiter mɔgɔw ɲɛ mɔgɔ tɛna jɛn n'a ye dɛ wallahi billahi n bɛ gouvernement dɛmɛ a communication na zoro fara ne bɛ ka nin baara in kɛ n'a y'a sɔrɔ ministère mɔgɔ kelen dɔrɔmɛ kelen di yan ala kana a si n kun n b'a kɛ faso kanu ni maliyɛn denw ka muɲu ni sabali kama n'a y'a sɔrɔ u ka fila n'u y'a di yan ala kana a si n kun n b'a kɛla ala kama depuis dugu jɛra depuis kunna sini n bɛ ka taa nin ko ninnu ɲɛɲini ka na walasa maliyɛnw bɛ kunnafoni ɲuman sɔrɔ parce que ni kunnafoni ma sɔrɔ o de bɛ na ni yuruguyurugu ye a k'a dɔn agent dɔ ka na ni wɔlimɔgɔw ka dossier fɔlɔ ye i b'o traiter ka mɔgɔ dɔ to aran na a tɛ sɔn n'a fɔra ko 8 heures yɔrɔ bɛ dayɛlɛ e ka na 10 heures den man kɛnɛ dɛ maraji kun bɛ n ka so dɛ a kɛra tan hey an bɛ kuma min fɔ an b'an ka jamana ɲɛmɔgɔw dɛmɛ mais agent minnu bɛ yen n'u bɛ mɔgɔw lafutini n bɛ gouvernement deli ala kama a k'i kɔfilɛ nin opération in na a ka suivi kɛ nin na ni 20 centres min filɛ nin a kana kɛ Bamakɔ dɔrɔn ye hali région a ka mɔgɔw bila ka taa contrôle la inspecteur minnu bɛ transport kunna ani directeur régionaux minnu bɛ yen u ka kɛ ala kama u ka kɛ Madinɛ sen a ɲɛ ye nin baara in na u ka taa centre ninnu lajɛ k'a fɔ maa dɔ bɛna ka na bɔ ni wari dossier ye so ou bien dɔ ka 100 fana ka dossier kan n'a kɛra opération bɛ kɛ fu ye o ye antiterrorisme ɲɔgɔn cɛ jugo ko
an bɛɛ ye mobili mara mobili b'an bolo moto fɛnw b'an bolo ko caman bɛ an b'a kalama koyi an t'a sɔrɔ dénonciation kelen bɛ problème ye. Ah mais vous est-ce que vous tɛ se k'o autoriser nin na kɔnɔna la an ka to k'a dénoncer même si cybercriminalité bɛ yen hali ni possibilité bɛ se ka d'a ma an ka filmer ka taga ni prévu ye quoi parce que n'u ma kɛ nin fɛn ye. Depuis ala ka diɲɛ da dénonciation tɛ ten tugun a tɛ jamana faamaw bolo a bɛ jamanadenw de bolo mais ni jamana faama ma moyen bila en place an ka fɛn dénoncer olu bɛ k'a fɔ ko ka taa terroristes dénoncer mais un fonctionnaire corrompu est égal à un terroriste. Ils ont la même mission, c'est de semer la terreur. Et pourquoi on a terroriste là? Mais moi, il y avait dollar dans sur la famille, il y a trop là. Mais nous, les terroristes filment fin là. Mais moi, les terroristes de ma cabara la canani de ma donne d'attendre, ils ont filmé fin là. Il faut que nous n'ayons pas mon éducation là. N'a d'aloi du boulot. Nanaï. Il n'y a pas de fin bas de parce que moi, tout va agir pour flotter. Ni opération spéciale mi fleni. Ou quoi, ou lui coup Johnina. Mobile kunguru mobile plaki tigɛ la mobile karasɔri bɔbara tigɛ la gabari ko in na ne tɛna fɛn bɛɛ fɔ madinɛ mais j'ai beaucoup découvert dɔw ka mobile jɔlen tan min kɛ k'a daba kama k'a tigi tɔɔrɔ dɔrɔn i ka se ka sɔrɔfɛn di wa hali ni aranko min filɛ n'i y'i ban sɔrɔfɛn di ma u b'a daba kama ka jamanadenw sɛgɛn k'u sɛgɛn f'i yɛrɛ ka na fɔ dɔ ma parce que e ka baara bɛ e bolo i t'a sɔrɔ sa wali baara b'i bolo e ye menuisier e ye tailleur ye e ye soudeur ye e nana sigi bi ka tilen ka taa sini ka tilen ka taa cɛ obligé ka lajɛ n'a bɛ nɔgɔya cogo min na agent dɔw bɛ yen u b'i tɔɔrɔ f'i yɛrɛ k'a f'u ɲɛna u t'a f'i ma ko surafɛn di dɛ olu bɛ tɔɔrɔ f'i yɛrɛ b'a f'i ma ko kɔrɔ an t'a lajɛ n'a bɛ ɲɛ cogo min. jamana ɲɛmɔgɔw k'u hakili to nin na mɔgɔ kun fɔlɔ ka kɛ ka mɔgɔ tɔw ladi jamanadenw ka danaya sɔrɔ nin opération in na a ju bɛ bɔ baarakɛlaw yɛrɛ de la sinon jamanadenw sɔnn'a ma bɛɛ labɛnnen don lundi mais k'a kɛ ko ministre de lancement kɛ dɔrɔn k'i kɔ don suivi t'a la n'a kɛra dɔrɔn a bɛ kɛ tiɲɛni ye. mais ko diɲɛtɛ ko min fɔra n b'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ caman bɛ yen nɔ olu ma diɲɛti ta mais est ce que o tɛ se ka dɔ fara diɲɛtɛ hali n'u b'u pénaliser ka o fana kɛ. diɲɛti bɛ ka taa hali sisan diɲɛti bɛ ka taa hali sisan i b'o kunnafoni min ɲininkali kɛ k'a fɔ bɛɛ ni facture d'achat t'i bolo la vient en cours de validité maliyɛn bɛɛ ka taa vidéo ninnu tigɛ k'u mara n'i ma min faamuya dɔrɔn vidéo in ta i k'a mara i ka vidéo in ta i k'a lajɛ ni facture d'achat t'i bolo la vient maintenant en cours de validité o don donc maliyɛn minnu bɛ yen hali moto kɔrɔ bɛ se ka taa vignette ta vignette tali bɛ sen na hali bi a ye taa ka vignette ta a ka taa ka moto dédouanement fɛnw baara kɛ. Voilà. Mais vous, est-ce que nous sommes là pour communiquer enfin fait une filmer bobo. Est-ce que vous pouvez barrer une tonne d'affaires parce que mais il faut gagner quoi parce que mais fait barrer gagner ouais on fait barrer gagner on fait barrer gagner non garage non comment attends question laisse-moi poser ça na kun so ka communiquer ke ni dorothée ni essence ko parce que an b'a ye k'a fɔ o ko fila yɛrɛ de a ɲɛnabɔli bɛ ka kɛ problème ye an ka jamana kɔnɔ essence ko yɛrɛ surtout ni communiqué kɛra k'a fɔ ni maa o maa ni dalila n'i y'a ye ɲɛ la dɔrɔn a filmer ka nana prévu ye commissariat dɔ la walima i ka taa dénoncer a kan ka dénoncer yɔrɔ min na bugu n'o kɛra sisan an kalila ala la walahi an tɛ gɛlɛya sɔrɔ nin ko ninnu na e hakilina ye jumɛn o la k'a fɔ madinɛ ye walasa n'u bɛ se k'o autoriser an ye quoi parce que jamana kɔnɔdenw kɔni pɛrɛnnen k'a dénoncer mais an b'a kɛ cogo di an sera n'o cybercriminalité ye quoi. I b'a dɔn n bɛ min ɲɛ f'i ɲɛna quoi. Ali bi mɛ segin ka conseil di président ma a ka légèreté dabila ko dɔw la a ka taa ni mesure forte ye jamana yuuru sera yɔrɔ min ma k'i sigi ka fɛn lajɛ a t'a ɲa tugun quoi o de y'a to ne b'a ɲini hali maliki jaw fɛ a ka CNT mɔgɔw labɔ k'u tila yɔrɔw la ça fait bɛɛ k'i impliqué nin baara la Musa Bugu ye kuma min fɔ ko est-ce que ko Madinɛ yɛrɛ man ka a kɛ tan i b'a dɔn le ministre se repose sur son administration. Problème de l'administration de là-haut. Le ministre de Hakinan fait un tas. A b'a di direction dɔw de ma. N t'a dɔn n'a sɔrɔ i b'o faamuya la. Bibi in na n'i ye Mali corruption ta k'a lajɛ. Musala t'o la i bɛ agent ye ka fɛn fɛn kɛ i bɛ t'a sɔrɔ a jigi bɛ dɔ ka sanfɛ. Que ça soit agent civil ou militaire. Ni agent n'i y'a ka sɔrɔ fɛn minɛ i t'a sɔrɔ a jigi bɛ dɔ kan. Mɔgɔ si tɛ yen min bɛ sɔn kɛ i bolo jɔ surafɛn kɔrɔ i kelen k'a sɔrɔ ko mɔgɔ dɔ t'i kɔ donc n'i y'a daminɛ i yɛrɛ kɛrɛfɛ mɔgɔw la bilahi ko in bɛ nɔgɔya e bɔra ka kuma min fɔ logique de don bi in na ministres bɛ échoué mun na parce que u bɛ baara kalifa don direction minnu na
direction nous met barre ta mission tu m'as pas direction venait de reposer division de la division venait de reposer agent de à la base bon fin bébé blanc ka yelendi fama ka journée ali ntenga sanction ni soro ndari meni i salaire ko fe ko dari meni ni ça veut edo ça lendu donc ne be mi nyefo madina nyena ni bara iriti be en vidéo mon dibulu kulu bale ka communiquer toute personne disposant des prévisuels ou audiovisuels i ka taa n'a ye da yɛlɛnen do ye i ye fɛn fɛn nin ko in na a filmer c'est-à-dire que i b'a dɔn il y a pas transition ka réussite bɛ justice de bolo quoi la réussite de cette année parce que c'est une révolution qui est là mais il faut une justice forte qui accompagne la population i bi na an bɛɛ sɔnna koyi Assimi fɛn fɛn an bɛɛ sɔnna mais jɔn bɛ ka tiɲɛ bi agent corrompu de bɛ k'a tiɲɛ bon en tant que Assimi membre a lajɛ bi ka machine falen même n'a sɔrɔ a bɛ sauter gardiens privés de ta olu ka ko ninnu kɔlɔsi a ka jamanadenw to yen u yɛrɛ k'a dɛmɛ kɛlɛ in na an tɛ se ka taa yɔrɔ si o de y'a kɛ i ye kuma min fɔ bi moi j'attendais maintenant à un communiqué qui va nous permettre de dénoncer tout ça n'i y'a ye kana siran i kana mun kɛ c'est sous anonymat aussi wa ne dun b'a dɔn nin plaque ni moto ko in fɛn kelen min bɛna k'a bɔnɛma yɔrɔ ye o de ye dɔ ka taa i bolo fa dossier la ka na n'a ye ko nin somɔgɔ dɔ tɛ k'i bɛn'o fɔlɔ traité ka sɔrɔ k'a fɔlɔ mɔgɔw la kelen o de bɛna kɛ problème ba ye donc a ye inquiétude mun fɔ a bɛɛ ta nɔ en compte mais min fɔ ministre ɲɛna dɔrɔn a ka santi nombre yɛlɛ moto ka ca Mali bɛɛ ye moto di ni ka taa ni jateminɛ ko lajɛ ka moto ta sin jateminɛ ko lajɛ ka hadamadenw ka moto jateminɛ ko lajɛ mɔgɔ kelen i bɛ taa sɔrɔ du kɔnɔna la dutigi kelen den naani de b'a bolo moto bɛ yen i bɛ taa du dɔw sɔrɔ lɔnse duw don appartement 15 moto bɛ fa bolo a bɛ ba bolo o ye moto joli du kelen kɔnɔ donc 1 million ou 2 millions de motos opération dɔ kɔnɔna la c'est vrai c'est une bonne idée mais a ka santiw caya kelen a ka essayer a ka kan ka da commissariat ɲɛna u ka ko in u ka essayer de prendre des mesures strictes ni commissariat ye mɔgɔ minɛ u k'u layɛlɛ procureur fɛ wa n b'a ɲini procureur fɛnɛ fɛ u ka kangari gɛlɛn da ni opération min filɛ nin ye ne ni ɲɛna wallahi maliyɛn caman jɔrɔlen don nin na k'a sababuya kɛ a surafɛn ma ko ye wa n dalen b'a la ni sariya tigilamɔgɔw y'u jɔ u jɔyɔrɔ la wallahi ko in bɛ ɲa inchallah donc an bɛ taga ɲɛfɛ toujours Boubou min ye an ka panafricain ba dɔ ye Nathalie Yamt ale bɔra ka kɔrɔfɔ dɔ fɔ ka sanga ni min ye an ye bɔra ka tubabu min juger an fɛ yan nɔ ka condamner 20 ans de prison ko a ye kuma caman fɔ parce que a ko mɔgɔw b'a la ka ko in lajɛ mɔgɔ caman nisɔndiyalen don ni ko in ye ka ɲagari ko mais ale kɔni bɛna na ladilikanw di a bɛna kangari da fɛnɛ an ka président ye o kana na nin bila i b'a fɔ ko Burkina ye wari minɛ cogo min na ka cɛ in bila parce que ko n'o kɛra fɛnɛ a ka kɔrɔfɔ kɔnɔna na ko b'a jira k'a fɔ min ye événement min kɛra anw fɛ yan le 25 avril ko an ka ɲɛmɔgɔw nɔ b'o la. B'a jira k'a fɔ ko n'o kɛra fɛnɛ ko an bɛ taabolo min kan n'o ye an ka liti ye ko kɔrɔ ko dɔw bɛ fɛ ka sira in bila quoi Boumabel Jawara a kɔni kuma fɔra a digira mɔgɔ caman na parce que an ye mɔgɔw ka réaction ye réseaux sociaux kan e fɛnɛ fɛlɛ ye jumɛn ye i bɛ se ka jumɛn fɔ a kan. Sans mentir Nathalie Yamt ka propos moi je condamne fermement là ne t'a musla kuma fɔ. Et je sais que ni AES président m'ont frappé panafricain ko na a bɛ problème na s'u ma parce que ni kun bɔra AES dugudenw dɔ an b'a faamuya ko gɛlɛyara anw ni ɲɔgɔn cɛ cogo a bɛ ɲɔgɔn faamuya gɛlɛya minnu bɛ yen an tɛ bɔ n'an ka gɛlɛya réseau sanfɛ an b'an ka jamana an ka ɲɛmɔgɔw ka cɛya de fɔ réseau kan tubabuw fana b'u ta fɔ ten de donc Nathalie a ye kuma min fɔ moi je demande en tant qu'un fils de l'AES à son président, à son mentor, à Kafaina, de retirer son mot. Et puis franchement, à Kaïsé, réaction, j'attends une réaction de la part de la présidence nigérienne. Pour être franc et sincère. Tu sais que comment il y avait africain, panafricain, malien, haïtien, réaction. On n'est pas du tout content. Ne bolo bi, elle n'est pas n'importe qui. Elle est l'expert.
de la présence. Elle est dans le cercle du pouvoir. Il y a eu bien me son, elle est nommée comme conseillère à tant étrangère. Mundo, Pataban qu'on a un béquille. Farafina qui est flé, ni madame les gars doula, ni à des gars doula, qui est le métier qu'on a fait à Rondo, ou à quelqu'un pour habiter quelqu'un. Il s'est vu que signé un de ces caméras de vidéo Manbaoui, quand Chester Gata. Mais, a été des cas panafricains comme tout le temps. Et puis, ne m'a mis une famille, ne m'a mis une famille. Panafricain bébé beau Cameroun. Ni kun ma foyi faamuya a caman bɛ bɔ yen dɛ. mais pour olu yɛrɛ dun ka yɔrɔ la ça va pas. Bon olu yɛrɛ dun fin tiɲɛ yɛrɛ la Afrique dugu bɛɛ bɛ débrouiller n'olu ye tiɲɛ yɛrɛ la donc panafricain bɛɛ ni min tɛ bɔ Benin o bɔ Cameroun ni min tɛ bɔ Benin o bɔ Cameroun a ma mun kɛra vraiment ne kɔni ma foyi faamuya parce que Nathalie ne donna ka permanence ka fɛn bɛɛ lajɛ ma muso ye ma den je ne sais pas où elle a parasité a kɔni ye kuma minnu fɔ a diyara n ye et puis on n'a pas fait attention i b'a dɔn nous les Africains on est trop émotifs i bɛ tigɛrɛ fɔ an kun dɔrɔn an bɛ wuli ka na k'i y'an dɔ ye donc je ne suis pas d'accord avec elle sur ce point mɔgɔw bɛ Américain ye tiɲɛ fɔ a ma tiɲɛ fɔ a ye kuma min fɔ bɛɛ ka taa lamɛn. mais dɔw fana ko est ce que ko ladilikan tɛ ko parce que. mais an kana nin fana bila i b'a fɔ ko. d'accord Burkina y'a kɛ cogo ne sɔnna ok ladilikan ɲumanba de don an ka ko ye ale bɛ yan ka jɔn na di Cani tɛ yan a tɛ se ka fɔ Cani yan a ye tiɲɛ fɔ da ɲɔgɔn ɲɛ ma sa n'a y'a sɔrɔ Adama n'avait pas quand même des moyens de conseiller nos autorités on pourrait dire que vraiment a kan ka fɔ réseau kan elle est conseillère d'un président et dans l'alliance. Si elle doit conseiller, comment conseiller ça veut dire quoi? Elle doit conseiller. Elle doit conseiller Tchani. Ah Tchani. Est-ce que tu as fait Mali Nyamoko Nyamuko Kata au Manakaya? Est-ce que ni Tchani Bora qui iskibi Kapo ah bon Mali ni Mugani ah vraiment ici en union on va lui dire que vraiment il n'y a rien entre lui et Atimi à la téléphone t'as qu'à ou le voir fondre tout ça fait. Ni moi mis à fois il n'y a pas de juger sur ASI présent mon ont consulté sur maintenant beaucoup de choses et bien là tout dit en amata romina ni décision bas façon toi vous mindo moi pour qu'être à Niger quand tu passes dans un prisonnier de droit non toi qui as fait deux fois à la frontière nigérienne toi qui es en Mauritanie toi qui es en Algérie toi qui es Niger ni Mali frontière là a fait mingi abodon nataki mbodon est-ce qu'il n'est pas fait est-ce que comment demander sortir le Niger concerné à quand ta Niger parce qu'on fait la kataka à qui non fait taïa moi je pense que aujourd'hui il était fait mingi donc Nathalie est mieux proche et elle est bien placée elle est proche du pouvoir mieux que nous ni bien comment façon fort a tient fara galonga Afrique président na conseil. Ah, monsieur Tchani, est-ce que vous ne pouvez pas vraiment conseiller tes frères maliens, nigériens et burkinabés et comment t'attends un moulin à faire les réseaux sans fait et mime femme qui a fait est-ce que mon conseil sur les magrets là elle est plus vidéoman dans ce sens non comment elle n'est pas nommée conseillère pour rien conseiller qu'on a dit qu'il a la déliquée. Et fin d'oeil, allez pour la mille fois, à beaucoup de gens, nous tenons dans la patientée, je ne passe pas de métal, nous n'avons comment faire tiens, à Ningalo, à Nitier, à Djanora. Non, et puis elle est au cours de Kenny Butulundoala, sera dans Femouna. Est-ce qu'il y a d'abord camarade pour voir la réaction des uns et les autres? N'a soit une mission là. Et ça m'a d'abord camarade, c'est qu'à essayer de voir la réaction à dire. Est-ce que c'est pas une manière maintenant de sonder? Est-ce que c'est pas une manière aussi? Parce que le sort de ce blanc là, il peut opérer tard. Voilà, cher mot foi. Oh, donc, au cas de oh, nous sommes formés lui arabes pendant les 6 mois là. Nous, il y avait des images arabes. Arabou do blast pour nous comme tant signa ni libération na amba kalama depuis nous jusqu'à nos jours mon nom a abouti ça fait comme moi on a au blaka pour naka guindo et kafo et ben comment on fait coach et gérer huis clos là galonti galondo toi avocat combien
a ka voix kun et puis moi quand il y a huis clos là n'a kuma frappé Francis kun bɛ se ka taa u bɛɛ faga ka cɛ faga ka faga pour ne pas que tiɲɛ kana dɔn vous pensez à me ko kan kun fɛ de ya ni ko k'i bɛ nin jugement kɛ bi publié i ka bila kunna ni jugement kunna i kun bɛ se ka kɛ sababu ye k'a fɔ ko Francis kun bɛ se ka na fɛn dɔ k'aw la bɛ ka mercenaire bɛ ka kamika dɔ la don aw kamika sa dɔ ka da la an m'o ya bibi nan kan ko nin bɛɛ faga k'a dɔn k'a tigi ma dɔn k'a bɛɛ ka sa siɲɛ kelen o ma an t'an ka juge ni fɛ an m'an ka juge protéger ya o ma an t'an ka justice la an y'a juge huis clos la o an taara jɔ tɛrɛma kan an taara juge suguba la o l'essentiel c'est la sentence qui compte an ye 20 ans d'a ma 20 ans c'est juste une partie remise mɔgɔ 7 min officier minnu déshabillé la n ka ka jugement fana kan ka ɲɔgɔn fɛ tugun vous pensez ko nin y'a bannen de ya a ka da ka procédure tɛ an bolo u bɛ k'a fɔ ko mina kan ta kɛ publiquement donc ne bɛ fɛ bibi n'ale ka cɛ in yɔrɔ dɔn parce que hali même ni terroriste na kɛra u ka prison attaqué k'a lajɛ n'a sɔrɔ cɛ bɛ yɔrɔ min c'est une manière de sonder parce que bi ko in kasilen don bɛɛ la a jugement mɔgɔ si ma bɔ a kalama mais n'a kun jugement kɛra publiquement n'u kun ye attaque dɔ kɛ dun. Bon, d'accord. Et mɔgɔ caman bɛ ka ɲininkali kɛ k'a nɔ kan ka minɛ k'a ye kuma min fɔ ko a nɔ kan bɛ trahison offense d'un chef de l'État et b'a ye e b'o fana ye cogo di. Offense, est-ce qu'il va clairement de l'institution judiciaire de l'AES, pas des chefs de l'État d'abord. A doit pas m'amener. A pas m'amener. Natania mi kuma min fɔ ani Abdourahmane Keita kuma min fɔ an ye min bila place sous mandat fa ko qu'il allait arrêter par ya a bɛɛ kelen a bɛɛ kelen an ye kuma tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn a bɛɛ kelen a ye taa vidéo in ta k'a lamɛn ladilikan kelen t'a kɔnɔ i bɛ t'i jɔ ko ni nin kɛra k'o kɔrɔ ko Sadio Kamara fagabagaw mais e y'o min fɔ ne donc o kumana ni ko kɛra n'a ma taa e dimi sira fɛ o bɛɛ sɛmɛ janfa la et puis an ye min kɛ c'est pour semer des doutes. Ça c'est une atteinte au crédit des États de l'AES. A kan ka gɛn wa a kan ka minɛ ni mɔgɔ min t'o dɔw bɛ f'a ye parce que ale bɛ an obligé k'an bila mais ko mina ka ma kɛ publiquement donc o tuma na n'a ma k'ale ɲɛna o tɛ tiɲɛ ye n'a ma ni jugement in kɛra n'ale ma bɔ a kalama ou bien ni maliyɛn bɛɛ ma bɔ a kalama donc tiɲɛ tɛ an b'a minɛ don min ale tun b'a kalama si on voulait négocier an tun b'a minɛ ni Faransi b'a négocier an ni ɲɔgɔn cɛ où est le problème? Toi tu penses que c'est quoi? Ni kuma tiɲɛ nana kuma tiɲɛ fɔ e b'a obligé mun na an ka tiɲɛ kɛ publiquement e t'a kalama ko ninnu audience spéciale de ya ni min farati a kɛra c'est un militaire il peut organiser des opérations spéciales ka na yɔrɔ attaquer o sen fɛ maliyɛn joli bɛ se ka sa an y'a kɛ huis clos mun kama n ko cɛ ka avocat kun bɛ yen avocat nana kun fɛ yan mais l'instruction a été donnée à l'ambassade de France i ni mɔgɔ tɛ na a bɛ kɛ nin waati la a bɛ kɛ tan a bɛ kɛ tan kuma gɛnna ka jɔ cɛ la ale kun bɛ yan kuma bɛɛ jɔra cɛ la ale kun bɛ yan 20 ans dira galon de kan mais cɛ jugera fɔlɔ sur la base de quel élément il y a près de 4 chefs d'accusation qui ont été contre le monsieur kelen dɔrɔn de jugera fɔlɔ donc Netanyahu veut qu'en pousser pour que an ka secret divulguer et puis an ka se ka cɛ yɔrɔ yira. Vous une dernière question ko AES disons farati panafricaine walima panafricaine ninnu na parce que ko in bɛ ka taa cogoya min na ko n'an m'an farati k'an bɛ sɔn ka jigin ɲɔgɔn na i b'o fana cogo di bon mɔgɔ caman fana ko k'u dun fana bɛ k'an dɛmɛ même international k'u bɛ k'an dɛmɛ fana de. Est-ce que ma c'est ça an yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔ k'u wasa don an ka jamanadenw la. Panafricain fila panafricain n'an m'aw farati aw bɛ ka panafricain bɛɛ gosi bɛɛ kɛ Netanyahu ka k'a ye ka wɛrɛ de quoi n'o tɛ panafricain bɛɛ ye hɔrɔn ye a y'a fɔ ko mun na a bɛ ka différent même si non i b'a dɔn n bɛna mun f'i ɲɛna i bɛ ko ko la diɲɛlatigɛ la i fa tɛ Gana na Gana ma ɲinɛ mɔgɔ ka yafa ma muso Gana cɛ Gana poste dɔw bɛ yen sabakalama ka n'a bila a la Netanyahu ni muso Gana de ma ta an bɛ ka kuma nin yɔrɔ la dɛ donc a bɛ ka ni Franklin ɲɔgɔn ma Franklin a une famille et puis Franklin a dɔn c'est un professeur à l'université a bɛ cours di maa si se k'i jɔ k'i bɛ Netanyahu ka fɛn dɔ dɔn an bala k'a ye kɛlɛ a bɔ i k'a fɔ kɛ ne ma baw ma a tun bɛ sisan a tun bɛ mun de kɛ non ne tun bɛ fɛ ne kɔni t'a dɔn mɔgɔw bɛ se ka ne jalaki dɛ n bɛ segin kuma kan n t'a dɔn mais Franklin Yamsi a un parcours i b'a ka fɛn bɛɛ ta a bɛɛ dɔn nɔ ka na Netanyahu i t'a dɔn a cɛ kun ye jɔn ye a kɛra cogo di a fɛn na ta ça il faut qu'on soit nous on veut que an ta ka ko la tugun quoi an t'a la bilen
maa ma bɛ dekun ta la gosi ta k'an ka ɲɛmɔgɔ ninnu sɛgɛrɛ k'u bɛ ka bila ti yafi ma an tɛ musala kɛ an ka ɲɛmɔgɔ ninnu ka ko la dɛ voilà donc an tɛ jɛnɛ ye donc